Abai, utukalo kilemuga, samba flani muga ani duru. Ame au bela jidin fo, aka wakati chugala. Kuna foni wati sira, ayaw bismillah. Kuna fondamne la bi femi Burkina be ka ministri nyama ale ye ne orim talba Jean Emmanuel la Ouedraogo ale koni ye ikunda an ga faba konna kan kunu utukalo kletan kononton samba flani muga ani duru anana teriasra oma ani baranyogonya anana wati minasa an ga ministri nyama ni o journal de division Abdoulaye Maigai oye abisimila an ga panguru jigi keneba koni ale la katase femi gouvernement mato ye katase femi Burkina be ka lasigide munu be yanno ulu fene kon borani nga tuka ministre nyama ni ka ale kumbe o ko fesa ani anga ministre nyama koni nyon kuma nyonya u flani nyonche aéroport panguru jigi yoroba yere koni ale salamba o konnala no bora ino asemena ye camp national de la brigade citoyenne du Mali o tako flana abena ye o keneka mini alabena anga ministre sombeno ni anyeshine me farukulo nyana je konyo uluma obena ke o ko fesa feminye Burkina be ka ministre nyama ani anga jamana nyama ni o general d'armée Assimi Goïta ubina nyogon kuma nyogon ya nyama koroni o dogotoro shogela ko kala Maigai kunu utukalo kletan kononton samba flani muga ani duru ale koni blela kata kasubumba o la ka sababuya ke ko jamana na folo do koni a ka duni koni sera oma ka irola ka fo ko dogotoro shogel ko kala yere koni kera ministri nyama kabi samba flani muga ani kile anga jamana nyama ni o general d'armée Assimi Goïta aya ke ministri nyama o ko fe fene aklela ka bo ministri nyama la samba flani muga ani nani o kona la ka sababuya ke ay kuma fo baldo kon fo ni nga nyashi mana marabaw uluma dogotoro shogal ko kala Maiga yere kontume mun na dokun temeni yere konna la kiriso o konna la akon labani kala kasubumba tagai chaka yoron be no ni ale nyashini be jikoni mana walanga taka do mauka ubisika nyesoro ala chugamina o chaka yoro kon bora ka yira kafo ko femi kabisa miya koni ale do na ji wala katali kera sawi kama muga ani kileni ka ululu koni bone unina ma bisaba ani saba ulu jogina demba ya ba kono toni koni be no munu ni jikoni walanga taraka do uluka ni akera chieni uma ajugara sigira munu koni mas ajiwara marabolo yoro munu koni masa o de kulukoro kidal nara kataka se san oma marabolo nyama ulu koni kelendo ka usenu bolo kondo ka sika deme ni ka odo deme o magele ya koni nyashine be munu ma baloko tasira ani fuka tase fura ko tasira uluma meteo ya yira ka fo ko sanji koni beto nala sanji nali yere koni bisa ke sabu ye ka ji koni wala ngatalito ni ka o chari o la anyini na ma ulu fe ko bela jilen ka haklito iyere la ma ka bo jida bolo kere fela ulula ani kerefela mun fene bi no ni ji wara katara absika chenike mauka wuli ka buino ani tuguni femi ji koni sani ale nali damne iki imado yoro la yoro min koni ni ale jijalen do kosobe meteo koni yala nyini bela jilen fe beke haklito ni kangarda kai alila be no ni anya chinebe nyana no fen kelelu uluma utukalo kletan duru kata se akleta ani woro koni oma achake yoro koni babulo yan fanfela ula uluwula ka ujo ninka ukunda kalabankura koni oka kerekere na sa yoro mi be no ni albewele ko club prima utara ukunda yinka wakati minasa utara ninga taye ka fo ko ma ukoni be shisha mile koni na yeno ye shisha bara muga ani kononto ninka ode koni ta katagani ai ani manani wele koni sera ulu fene ma ame wakati mina ina fo sisa no banabani bamako ni nyonche dobora abulma fen koni ale songola ni oye a passé akme sefa wari keme woro di la sakera sefa wari keme duri ni kuna foni ya ndira utukalo klitan shigi samba flani muga ani duru banabana lamini bulma fen bulauka nyama alefe aya yira ka foko ni ay ko do koni bora banabani bamako che passé koni alila asabu ye banaba dukutigi alika kuma nyogonya oye nigera ni sonja baye banabana lamini mau bulu ame wakati mina ina fo sisan no manyina ni bamako koni nyonche sira yere koni alete no bulma fami yere kon tumina kume mauta debrouiller la kana bulma fen koni fene ale jora bafula bina lamini gele ya koni be uluka kosobe sira ko alela kerenkere sa srambe no ni ale be dinkala ale ni koprini nyonche ni sira ko fole yere kon te se ka bo hali done akera sababu ni nga bolo fe yere koni songo ulu gele ya na ye ka fo ko fami ye jabaye ale borok mi fere se wari wafla ani keme satari
yɛrɛ sɔrɔ fo wari 2000 ani 500 kɔni o la pomme de terre ka taga se namasaw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni ma minnu bɛ bɔ an ka faba kɔnɔna la ka taa banamba olu yɛrɛ kɔni tɛ ka ye ɲɛla bilen yɛrɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kongokaw ka jamana ale kɔnɔna la tile damadama kɔfɛ fɛn min ye bingani wale kɔni taara ni ka Kongo ma olu sɛgɛrɛ kɛrɛkɛrɛ sa u ka jamana tile bi yan fanfɛla maaw kɔni a kɛra sababu ye ka finti gansan maa 52 ni ka olu bɔnɛ olu na musow ka taa se denmisɛnw olu ma ni bingani wale kɔni taara maa minnu fɛ sa o de ye groupes armés état islamique maaw ye u ye dugu kunturu kelen kɔni ni ka ale jeni maa bayirika caman de kɔni bɛ yen nɔ denbayatigiw la u y'olu fɛnɛ kɔni jɛso maa caman kɔni fɛnɛ bɔra i sigiyɔrɔ kɔni ale la a kelen bɛ gɛlɛyaba ye baloko sira fɛ kɛnɛyako sira fɛ ka taga se jiko fɛnɛ ale sira ma. An bɛ taa Sudan fana an bɛ san 2 bɔ bi Sudan fɛnɛ kɛlɛ bɛ ale jamana o kɔnɔna la kɛlɛ min yɛrɛ kɔni ni a kelen do sababu ye ka maa bayirika caman ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na maa caman ni fɛnɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye maa miliyɔn caman ye olu kɔni fɛnɛ bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda yɔrɔ wɛrɛw kɔni kan u ka laɲini tɛ fosi ye o de ye ka se ka marifaci kɔni ni ka o jɔ a kɛra sababu ye sa ni ka kolera kɔni don jamana ale kɔnɔna la o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw hali n'a sɔrɔ dɛmɛ kɔni bɛ ka se u ma gɛlɛya kɔni fɛnɛ bɛ u ka banako ta sira fanfɛla la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.